Ajimna donon fle bako maliko na maliko ka hanga fulin tambe abe fo bismillah akodo kun kibaru kene kan bakru bo fle yasa ka Sahel ne mamayolo korosi ani kudum bala wetland international Sahel ye don la nyene maya no kera bu mako kono abe na wala wala sorondo kun kibaru kono Bamako ka chama mbu yere soro digu kono ni wakati na ka sababu ke sanji ko kasarai balla bu ka do bugal la hala yafo abe na wala wala sorondo kun kibaru kono aw bisimila kura agado kun kibaru keneka ina fantunya fena tugumina bakuru bawla octobre kalu kili folo ka tabla hakli saba samba fla an mugannani office wetland international Sahel yesi ga fokke ni au journée porte ouverte sur les zones humides sahéliennes ni tili saba kono si ga fo nyamawi kuma chaman fo ka klalu ke ni nga klaka la ni chaman ke yasa ne mama yoro be se ka dombala Sahel jamanawla abinya foli soro Abdoulaye Megafe Kata octobre kalo kile kata bla kile sabala samba fla anu mugan nani journée porte ouverte no wetland international ka hakili jaga bo kenaye mi me talike yoro nyigi non kan walma ne mama yoro ale baro kera Bamako ni sigi ga foyina babu min kun tara ode yoro nyigi non walma ne mama yoro olumim siga ke jose Sahel jamana utanyana ni kile sababara la hakili jagabo kera wa geleya fen fe be Sahel jamanaw ka yoro nyigino ka akuma chama fora keneka o yoro nyigine nunu olumi misika Sahel jamanaw latanye donc bi ambi kuma pour que bekado ne mamaroni na famille bala ni drome kilendu ne mamarola abe na famille sima akachani siya fla siya saba ibado yoro jalama bon moko fana ni ata sigiro mala ibasoro keme sarala moko bi wolon fla ni duru bebe ne mama ron ko Sahel jamana ko bo Sahel oro kiluna adu abonya mambu abi atitami 10% ka mais iba soro fana en cas na fasoro sera nu befe PIB ba kuma PIB produit intérieur brut donc habita fo 85% ko bebe bonni mama ron donc nanyo tokoto am sege tanya so no yala wetland international ga ninkle sabasigi ga fo abi taleke akal la nyinu sabatili la Sahel jamana konnana mimbata samba flan muga katabla samba flan bisabala yoro nyigino matara falila ani unna fabisega ke muniye Sahel jamana uma ni sigini na chunyana ni ya jetemne ga barabi tablo mika femi ne maroyi bagaw na rodu ana madiw na rodu Senegalaw na rodu banga maralaw na rodu lol be ñon so ro kili wajibi absa ke fu ñoko na biska doni ñoko je donc ni sababu ye wala sa ko du fo ka ye fana ka fo ko na fambe aba de mama ro na wanda fa ka soro chuko bina je crois que vraiment ni amé projet info ko barani ni Allah sona an fana bu deme an ga joro yemi wala sa projet mi ka tan chuko bina Sahel jamana ne mama yoro ka dombala mamudu be ni yoro nukuna ulu ka fero ta wala sa ni yoro ko fole nunu tono bi se ka botogo mina olu na nyogonaw olu le kera la nyiniye minu kera ni kile sabasigi ga fola jirala ka fofana an de maba jeklu minu be ani an minu be zone nyigine nu kono yoro nyigino kono no e Mali Burkina Guinée am se ka an bulo do nyogo fara nyogon ka chugumna yasa ka se ka demen do an yerella ka soro ama miri ko felaw ko fe mako ka wardilika sabo ajirala ka fo zone jamana in kono ya fen chaman de bi zone nyigine na mi se ka ke sababu ye an yere se ka yere yiri waccu ko mi ka soro man jigida ko felaka anya ye ne mamaron nu absige ke tamabiri nyumai pour que Sahel jamana ko takanya soro no yala na make cheni absige ka akefana conflit bi doya kele bi doya be ba don Sahel jamana ke kalam donc absige ke ko kele non doya les conflits communautaires ou be bi doya mugobu ka bolo soro no yala et jamana be tanya fi nyina wetland international ka journée porte ouverte a keneka ma chamane kumbe minu bora Burkina Guinée Mali ani Niger akera sababu ye yoro nyiginew walma ne mama yoro nafaw ka don ani ka yira o bisega ke sababu ye togomina beni keleya ani lakana bisega na togomina Sahel jamanaw la
Abdoulaye Mega Solun kofe ame wakati mina inafobi sigida do bi dugun kono ka sababu ke bafa ku juguye anga sigida nani na keren yala sibeni koro cité ifaba kola ma chaman be ku yere nyini yasa ka family ke ni koina nana karja ku ni tari mununu ni yoro ko folena anga je anga le Solun na je clé sabante kini ameta clé du kono be kana buruni shanisi alisisa anyode anga jamana na kono do bela jilen kono ganino bi ka sababu yake baji yeleni ni sigida chama bi yele soro ni cheni kono keren nela sibeni kono cité ifaba ko ame wakati mina igo sisa ni sigida ko fele ma obe de kumbari kono ni okelo no sababu ka mado black wale do kelila wala sa ukasiga bo ni ngado ukasoko nola wa akera sababu yefana do wajibira ka bo ukadu kono nous avons aussi un élément folo. Adam Nelani, Adam Nemroui, Mounmi, on y a fait donner. Ça s'est fait début du mois septembre. Au Kérowatila. Mais on a minimisé les choses jusqu'à ce qu'il y a resté là, on est vraiment à 6 ans. Nous, on est à 300 à quelques mètres du fleuve du Ger. Mais nous, on a déménagé on a déménagé avant quoi. Et on a ramené avant. Et on fait un mal là, on fait un négligé du coup. On me fait un peu de négliger parce que en réalité concernant des sanglings à Tchéngue et Rodola, l'État essaie de faire avec des diners de labo. Parce que l'État me dit avant aujourd'hui, là que avant aujourd'hui, on me sera effectivement me sera pas là. Et en bonne information, on vient quand même faire qu'à Foko, Brésil do Blaleno. Donc on devra dire faire un bout tantôt. Bon, ni moi ni, depuis en 2007 à Sébeningoro ici, nous n'avons pas de gagne rien follow. Oui, il y a des gouvernements parce que en ce qui nous redonne la fimana, donc vous connaissez la boîte déjà, donc il y a la fimana. Akadanye jinga segi anyola o fane ka segi ganu go dugono sisa na era bura e nkoroga fe sisa alena am société bli bon ni en préparer kamade au moins ala en segi dani munu me ni problème na am segu deme tugum na donc am do jila ni samara yi mu deme go amino na go ni segi da ko fale na kare ko no fale no jiula ko sobe no ke megele segi da ko no mauma wa wakati mina daw ye fere soro daw yere siglenu unola alibi ni akla ka deme nyini sibin ngora sigla ni ameni nga sam woni nani nyona bo ni nyona ji amande le gaye en falo bon ni kare ngono mo fefe be le mana angoni be an sunitile yande an daga yoroy bon ama nyini fama fe o ka on deme o ka se kana yoronjo o be jaw ye kusube karti kono mo ni san fina wal ma fen gara o bu ga nyamade labo daga bla kan go kono go jiga tanay ni ji fana sira o fen yorona be fogo yi abe daye bon kan go be gire nga taka o fede anga bayin be de gire ndo kama ni aw fara la america ni ay barany manke abenye nyamay anga o garde yoroñ mana meri mo go na takata kata bla ko ngono yoro dola anga na bla kan go kono o be yoro la nogo bon ji ko lolo dum flane adama det se akumbe ni a chien fole cabinet cité fabo sigira jika ni nyon cheni ke non depuis 2001 pour ça ni nyon mandeli ke 2001 ke 2001 kera o jigoran ni c'est kurun tumbe boy kata post guda woro fon falwa ko tumbe do kurun no ya woro ba katu mago de l'enfant asoka soko fawra la dum ka kare ko ni famana me depuis cité kirira amake mais 2001 asro cité maski anate way quoi 2001 kuna asro ambia bon die gelam na c'est ama sigidan maya agelara ne ba ni logement fembe mo tout fla de ba mo be ngono ni du anin du ne école sodo docteur souffle mo sikata kenya sula wa gela fole gela flana jidu na loka baloka etajite mun bulo en kuku wa balo soro a gelera c'est jina ne forsude anana signa fola la kata flana o de karane forsude nana bala mogula on ji fembalalla donc tien libe de ku jago ni san nana dobe frajiga ni jina alna mana malana na lagine o kenle do sani lagine be branche clinique ji ko in ko ya mo sika fo folon be do de foti sika danfo sigida kono ma do chuko ya werate munu bulu lu wajibi ya lendo ka fere wera usigi senka wala saka ni wakati ina teme ninga klara wala dakanke kanyeshi anga jamana nyamauma bon comment on est là déjà même pour sortir ça c'est un problème à la banaya qui est bon ya amta klan dubala chauffé amena parce qu'elle c'est ndaro ere tambulo ere nyamala alga bokata bitikila amanga fe on beri sangana antise ka foi ke anga minon fe beri chene al tobli ro tambulo on est obligé kana t'obliger ya ro et dum fe ndo che ay dem senu na déplacer de katolu blanco so do fi ka do to ayere da mo ya pone psera wulu da kam fo ganya shi malu autorité ma o de ni chiali kera ka ban o te barake wakati avange chiali ga ke
dilan ne bɛ kɛ fɔlɔ. Par exemple u bɛ se ka fossé dingɛ ninnu sen pour que jiw bɛ se ka boli. I y'a ye ji ye nin kɛ parce que taayɔrɔ de t'a la. Il se peut que i bɛ taa sɔrɔ hali sow de jɔlen don, sow jɔlen t'u place la. Ji dun filɛ ji t'a place bila, ni ji sera place la dɔrɔn a bɛ jɔ de. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a tɛ ka se ka taa. Bibi in na Site Fabako sigibaga caman de sɛgɛnnen don sirako la. Sori jiginni ni ale y'a sigiba ye kabini waati jan ale bɛ fɛɛrɛ dɔ d'a ma walasa ka nin wagati nin latɛmɛ. Personnellement ne degun yɛrɛ de sɔrɔ déjà pour que ne ka accès sɔrɔ n fɛ yen na fo ne ka taa munumunu yɔrɔ wɛrɛ de fɛ quoi ima alors que je pouvais rentrer chez moi si facilement mais depuis plus d'un mois l'accès à ma maison est devenu si compliqué. Ouais, ça fait plus d'un mois déjà mais ni situation na voilà mɔgɔ baden de bɛ nin côté na minnu déménager bon dɔw bɛ a bɛ se ka so wɛrɛ bɛ dɔw bolo u bɛ taa u ka sukura kɔnɔ bon minnu so tɛ minnu bolo c'est-à-dire olu ye dépense wɛrɛw de ye quoi temps ta fo ni ka ban donc ne bolo ka yɛlɛma o ta solution ye quoi an ka jɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn regrouper an ka solution an ka idéw di ɲɔgɔn ma pour pouvoir trouver une bonne solution. An ka jamana kɔnɔ jiko kasara kɛlen don waleya min tiɲɛni fanga ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲina Sɛbɛnnikɔrɔ Site Fabako maaw yɛrɛ sɔrɔ o lahalaya kɔnɔ wa nin kasara in ma da bolofɛnw dɔrɔn tagali ma nka a bɛ fɛ ka fiɲɛ bila jamana ka ɲɛtaga fana la dɛmɛko ta fan fɛ nin sigida in dugutigi ni o ye Monsieur Konate ye ale ni jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan n'u bɛ fɛ ka dɛmɛ don ni maa kɔfɛla ninnu ma yanni ka se jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ma ni ka tila k'a jigiya fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna se ka sɔrɔ nin jiko in na. Ka kɛ ni sanji cayali ye n'o ye ba fa kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka kasara jugu caman kɛ Bamakɔ sigida dɔw la ni Barilabugu bosodangan b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ nin sigida in maaw b'u yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya caman na an bɛ don min na i n'a fɔ bi aw bɛ walawalali sɔrɔ Zeinabu Keyfe. A bɛ san caman bɔ Mali ma jɔyɔrɔ ni Niger ba fali ye ka ɲinɛta bɔ Bamakɔ sigida damadɔ de ye degun sɔrɔ kosɛbɛ ni ji in ka kasara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugu bozodaga ni yɔrɔ kofɔlen laminilen don ni ji ye n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman lase ni sigidala mɔgɔw ma i n'a fɔ sow baarakɛminɛnw fo ka taa se bololafɛn wɛrɛ caman ma olu bɛ tiɲɛna ji in yɛlɛli kɛra sababu ye ka maa caman wuli ka b'u sigiyɔrɔ la. Ji ye tiɲɛni caman kɛ fɔlɔ baji donna a commencera ka segin mais an bɛ bali min na ji nana don an kɔrɔ an ma bɔ a kalama yɛrɛ sufɛ dɔw ye kulo bɔ denmisɛnninw yɛrɛ mɔgɔ de dɛmɛ n'u fɛ ka denmisɛnninw nabɔ sow kɔnɔ so min bɛ na dangɛ na yan a ka ca so 50 hali dɔw ka minɛn ma se ka bɔ so bɛ na dɔw ka mɔni kɛ kunu kan ka jɔw ni kunu kan a bɛ tunu ba falen na an cɛw tɛ ka jɛgɛ sɔrɔ hali balo ɲuman tɛ k'a sɔrɔ. ji min kɔni bɛ ka minɛ ne kɛ a bɛ k'an degun bi yɛrɛ de an ni nin cɛ den wolola a kɔnɔ o n'a a mɔdenw dɔ bi bi kɔni an ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛnnen don aw yɛrɛ sigilen filɛ an filɛ kisani min kɔnɔ n'o tɛ yɔrɔ si t'an bolo ko yɔrɔ min bɛ an bɛ se kari kɔnɔ de la dɔw la han bɛ dumuni kɛ hali an ka najɛgɛ an t'a sɔrɔ. Maa caman ye dɛmɛ don ni maa ninnu ma nka u ka fɔ la Mali faamaw ka dɛmɛ tɛ. Saba ɲɔgɔnna dɔ kɛra min bɛ san 6 ni jɛlɛ dɔw ko san 50 ni dɔɔni a bɛ surunya san 60 la o kɛra an yɛrɛw ye bon kabini ji donna dɔɔni na a taara ka an ɲɛna dan ani sanba dɔ nana kabini bugu dama ni so dama bɛ yen ni ji y'o sɔrɔ an y'a essayer ka commissaire wele commissaire nana ka n'a lajɛ an y'a lase ka mairie fana wele mairie fana sera yan an y'a affaire sociale fana effectué o yɛrɛ fana sera an dala ka ministère wele ministère y'a ka mɔgɔw bila ka na donc o caman nana lajɛ nka fɛn min ye olu ka siraw ye olu bɛ se n'olu nana lajɛ autorité minnu kan ka kɛ ni a baara ye u bɛ olu fara ɲɔgɔn kan nka an y'olu sigiɲɔgɔnya kɔnɔ dɔw baarakɛda dɔw b'an yɛrɛ kɛrɛfɛ minnu ka baara ye ka RPCw dɛmɛ donc olu bolila ka an dɛmɛ ni si dɛmɛ dɔ ni dawu ni minɛ dɔw ye après fana ambassade minnu b'an ka yɔrɔ la an n'u bɛ dajɛ bɔ o fana bolila ka an mago ɲɛ ni minɛ dɔw ye arabu dɔw bɛ baara dɔ la sojo dɔ la olu fana y'an dɛmɛ ni dɛmɛ dɔw ye mais gouvernement ka dɛmɛ kɔni ma s'a ma fɔlɔ. Ni ji in kɛra sababu ye denbaya caman tora sotanya na maa dɔw b'u ka degun ɲɛfɔ an ye. Ne yɛrɛ ka so ne bɛ sini de kɔnɔ a bɛ na an bɛ si kɛnɛmana de la sisan don san an donna an kɔrɔkɛ n'a musow de fɛ so kɔnɔ yan
ko k'an ka don ne yɛrɛ kɔni ma sɔn ne mɛnna fo san bɛna ne ye ne wajibi wuli ne dun fɛ so kɔnɔ san jɔra dɔn ne bɔra ka na ka kɛnɛ ma ne siyɔrɔ de ye terazi ye parce que ji bɛ fan bɛɛ an kɔni ma so yɛrɛ sɔrɔ an bɛ don mun kɔnɔ so min binna an ka yɔrɔ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ta binna an ye so dɔ de ɲini yɔrɔ in na yɛrɛ o tigi y'o di ale yɛlɛmɛna ka n'u ka so binna san binna k'an n'u ga kɔrɔ a bɛ jɔ k'an n'u ga de kɔrɔ. Bozodanga maaw bɛ wele bila Mali faamaw ma walasa u kana u dɛmɛ. An bɛ nin waati min na foyi tɛ kɛ anw fɛ sisan baara si tɛ kɛ anw fɛ sisan an mago bɛ balo de la bon ni ji bɔra an kɔrɔ tuma min na a ye so minnu bɛ yen an mago bɛ wuru jɔ ni musakara labɛn kɛ mɔnikɛminɛ de la ka minɛ sɔrɔ ka mɔni kɛ pour ka jɛgɛ ka sɔrɔ. Min gɛlɛya b'an na sisan u k'an dɛmɛ ni malo ye o de ka d'an ye kosɛbɛ n'o tɛ an bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ hali siyɔrɔ a t'an bolo dɔw taara Balabugu ekɔliso la dɔw dɛnnen don koko ngɛrɛ fɛ u bɛ dumuni tobi tile cɛ la denmisɛnninw bɛ tile cɛ la taa yɔrɔ t'an bolo segi yɔrɔ t'an bolo anw mun fana ye feerekɛlaw ye hali jɛgɛ an tɛ k'a sɔrɔ k'a feere n'anw bɛ sɔrɔ kɛ feere kɛ san bi cɛw dɛmɛ mais an yɛrɛ tɛ k'a sɔrɔ cɛw fana bi ka taa mɔnikɛ la u bi jɔ bama cogo min u b'a cɛ ten. Ne bɛ min kɔni ɲini u k'an dɛmɛ an bɛ dɛmɛ de ɲini bi parce que an bɛ yɔrɔ min na bi foyi t'an bolo danga in na yan parce que boso ye balo ji de la. N'an yɛrɛ dɛmɛ tɛ a belebeleba de ye balo ye balo kɔni mana d'an ma fɔlɔ n'an dɛmɛ ni balo ye ka d'an ye. Bolofɛn kasara ka fara siyɔrɔ ko gɛlɛya kan o n'a ta o ta dɔw ma bɔ sigida in na. A ka gɛlɛ u ma ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ nin wagati in gɛlɛya ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi Badalabugu Bozodanga mɔgɔw mago bɛ jamana kɔnɔden bɛ ka dɛmɛ na. Nin tun ye Badalabugu Bozodanga mɔgɔw ka lase ye Zinabu Geiga kuma bara la kabini octobre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2023 an ma sini Israel bila ɲɔgɔn na n'o kɛra sababu ye ka kɛlɛ wuli Israel ni Palestine wa ka tila ka bingani walew kɛ Orient. Israel ni Palestine ka nin kɛlɛ san kelen kɔfɛ an bɛ se ka mun de bisikiya aw bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ a wasi fɛ. Octobre kalo tile 7 san 2024 Iran jamana kɔni ye mugu jugu fili ka taa Israel ma min kɛra tiɲɛni juguba ye. B'a yira k'a fɔ Israel ni Palestine ka kɛlɛ ye dɔnse kura ta. Fɛn min ye maa 1,200 ye olu ni tora ni kɛlɛ la. Fɛn min ye maa 250 ani bɔɲɔnko ye olu kɔni minɛna Irankaw fɛ. Mars kalo san 2024 diɲɛ fara ɲɔgɔn kuluba n'o ye Nations Unies ye olu kɔni kun ye bɛnkan sɛbɛn ta min b'a fɔ ko ka kɛlɛ ninnu bɛɛ jɔ sunkalo kalo kɔnɔna la ni ka maa minɛnenw bɛɛ bila. Hali o bɛɛ la kɛlɛw kuma jɔ. Avril kalo tile fɔlɔ fɛn min ye Israel ye olu ye mugu jugu ci ka se Iranienw ma o ye dansigi kɛ nin bɛnkan in na. Mai kalo kɛlɛ jugu kɛra Arafa o de ye wolola maa 1,000,000 ka bɔ a sigiyɔrɔ la. San kelen kɔfɛ tiɲɛni kɔni barika bonyana ka tɛmɛ so furakɛli yɔrɔ ani ekɔliso min bɛ ka fɔ bi o de ye bankuma tɛ kɛlɛ nin na kama sɔrɔ Hezbollahkaw ka ɲɛma ka fagali kɛra an ɲɛkɔrɔ la. Fɛn min ye Israel finitigilakaw ye olu kɔni ko k'u bɛ tasuma shuru Palestinienw kan. Sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔn kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Umu Kulibali fɛ. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kalankow ma ale kɛlen ka kalantaw bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni ji kasaraw ye. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ma Burema Kanseyi ale fana ye sanfɛ kalanw bɔ a dɔgɔkɔrɔ arabadon octobre kalo tile 2 san 2024 o senfɛ sanfɛ kalanw kan ka taa ka bɛn ni novembre kalo tile 4 san 2024. Alamisa octobre kalo tile 3 san 2024 Faransi minisiri kɔrɔ min ka baara kun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔkow ma n'a kɛra wanden jamana in kɔnɔ Gérald Darmanin o y'a yira k'a ma sɔn Faransi premier ministre ye min fɔ min bɛ tali kɛ budget projet kan jamana in na a ka san 2025 budget projet Faransi gouvernement y'a yira k'a bɛ na musakaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ taa i jɔ euro miliyari 60 la. A y'a yira ko musaka bɛ n'a sɔrɔ ni dɔ bɔra wari bɔta la ani ka dɔ fara jamana wari kan. Minisiri kɔrɔ min ka baara kun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔkow ma a y'a yira tuguni k'ale ma sɔn dɔ farali impôt wari kan. San 2 kɔfɛ kɛlɛ la Ukraine y'a yira arabadon octobre kalo tile 2 k'ale ye yɔrɔ in to Rusi bolo. A ko k'a ye nin kɛ walasa k'a ka kɛlɛkɛdenw kisi ani ka kɛlɛkɛminɛnw tanu ani tuguni ka taa fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa ka Rusi kunbɛn kɛlɛ in la. Ni lase in kɛra Ukraine kɛlɛkɛ jɛkulu dɔw fɛ Kortizia Telegram sanfɛ.
A bɛ san 75 ani 5 bɔ Mao Zedong ye Chine jamana sigi kofɔ. O don bonya kama san o san octobre kalo tile fɔlɔ baara tɛ kɛ. A don na Chinois bɛ taa yɔrɔ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chine yɔrɔ kɔrɔ min bɛ u ka jamanaw kanu kofɔ. Ni don in ka bon Chine jamana bolo watasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu y'u sen don Chine jamana sigi ko la. Ajumla da baran filbago ni be dan sigi ago ni do ko kibarla anu ce ago ni madalla ama foko kame cin wakati were. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.